i b'a dɔn président damadɔ bɛ farafina kɔnɔ olu bɛ faransi ka baara de la c'est à dire faransi kɛlen bɛ ka contrôle perdu jamana damadɔ kan n'a ko fo donna o lycée mais a b'o jeu kɔnɔ justement ça va il y a pas longtemps quand même on b'a fɔ ko là ko faut faire partie de ceux qui faransi tɛ se ka minnu manipuler yɛrɛ tun b'o fɔ yan ne m'o fɔ kana kuma donda m'o fɔ non m'o fɔ kaba mɛ ka min f'i na bi min ye bi ye bɛɛ b'a dɔn prêt Wagner ko kuma a bɔra jamana min kɔnɔ a bɛ ka fɔ jamana min ma ces autorités là n'o ye an ka autorité ye Mali la yan an y'a yira k'a fɔ Faransi ani mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ ka Wagner ko kuma fɔ Wagner tɛ an fɛ yan nous avons des instructeurs russes Nana Akufo-Addo a mako bɛ wari la a mako bɛ dɛmɛ fana la a sirannen don parce que Russiw bɛ ka baara min kɛ an fɛ yan ani an ka sɔrɔsiw bi min ye bi ye terroristes bɛ ka bɔ yɔrɔ la Burkina Mali Niger a bɛ ka walantan ka taa olu yɛrɛ de fɛ yen siniɲɛsigi kɛlɛw o siranɲɛw de don a bɛ ka Macron ale ka fɛɛrɛw a disɛn bɛ ka minnu kɛ pour que CEDEAO ka fara u kan à travers les États-Unis ni fɛɛrɛ min bɛ tigɛ u ka tigɛ u ka moyen pour que k'ale la ka jamana lakana a b'o dɔrɔn de la sinon foyi tɛ yen États-Unis CIA bɛ FBI bɛ moyen de renseignement caman bɛ États-Unis bolo pour que u ka dɔn Wagner ko kuma bɛ ka fɔ Mali la walima Burkina walima Ghana concrètement tiɲɛ ye jumɛn ye donc a bɛ yɛrɛ ɲini boli dɔrɔn de la. Ayiwa sisan n bɛ fɛ ka fitinin min fara o kan c'est à dire que an yɛrɛ y'a fɔ an ka kuma kɔnɔ est ce que waati dɔw ma se an yɛrɛ kan ka destin ta mɛn. dɔgɔkun in kɔnɔ trésor américain kɛrɛnkɛrɛnnenya Karido olu y'a yira k'a fɔ ko u y'u ka jumadon décembre kalo tile 9 u y'a yira k'a fɔ k'u ye liste dɔ bɔ maa 40 tɔgɔ bɛ liste min na o liste kan Karim Keita b'a la Basaro Haidara d'abord mun kunnafoni dɔnnen don liste yɛrɛ ko kan minnu t'a kalama. D'accord. Isa san o san américain mɛ ni lisi bɔ ka trésor américain mɛ lisi bɔ min bɛ tali kɛ diɲɛ kɔnɔ ni maa min ma kɛ. C'est à dire que d'abord ne bɛna Basaro ye min fɔ n bɛna kuma Karim yɛrɛ ka réaction kan fɔlɔ parce que rapport in bɔlen n'a kɛlen don ka tɛgɛ kɔnɔni ɲɛsin a ma k'a fɔ k'a nɔ bɛ nin na n'o bɛ nin na Karim yɛrɛ réagira k'a ko k'u bɛ ka jalaki min ta ka ɲɛsin ale ma k'ale n'o tɛ bi a n'o tɛ sini ko mun b'aw porter k'ale yɛrɛ bɛna prévu apporter mais je crois que ne yɛrɛ hakili la à sa place n tɛna kuma o parce que yani ni hali ni rapport in tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ Karim n'o bɛ a yɔrɔma 197 Karim n'o bɛ mais Youssouf Karim tɛ signataire ye Karim tɛ dafu ye cogo di Karim bɛ se ka oui mais a tɛ signataire c'est à dire que Issa bɛɛ b'a dɔn ka farafinna jamanaw géré bɛ cogo min ni min bɛ fanga la i ye Wura de ye ni ye Wura ye denw ye princes de ye quoi c'est à dire que pratiquement wagati dɔ mais est-ce que cadre dɔw de m'o ja dɔn non cadre c'est ta la ni ko c'est ta la parce que cadre si tɛ fɛ k'a ka place perdu ni tɛ fɛ k'i ka place perdu min bɛ se ka kɛ sababu ye k'i sinsin ka place la min ka dɔ i b'o de ko mais n'a taara justice ɲɛkɔrɔ est-ce que o bɛ se ka rapport yɛrɛ ko ten ko a kɛra ko ni mɔgɔ min kun ma sɔn a ta ma k'a bɛ sa ko tigi la wuli ka mɔgɔ wɛrɛ la na donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est à dire que a tɛ i se ka ni au regard du droit i tɛ se k'a fɔ ko Karim ye nin suit a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ mais c'est à dire que souvent tu n'as pas besoin du droit parce que enrichissement illicite bɛ kɛ cogo di o i ye acte minnu posé n'i y'o comparer i yɛrɛ ka sɔrɔ ma k'o de la a bɛ fɔ ko enrichissement illicite souvent a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ nɔ t'a la i yɛrɛ ma tɛgɛ ma ta mais i ka biens à travers tes biens à travers tes actes i ka actes posé len o de la to a bɛ dɔn k'a fɔ ni en tout cas soit a bɛ drogue ko la ou bien a bɛ suɲɛ na ou bien a bɛ fɛn dɔ kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka wari lasama sinon a yɛrɛ ka sɔrɔ tɛ nin ye quoi donc moi je crois que Karim Konta bɛɛ b'a dɔn maliyɛn bɛɛ b'a kala hali minnu tɛ service de renseignement bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Karim tun ka agissement k'a fɔ vraiment a tun bɛ jamana a jɔyɔrɔ tun ka bon jamana kɔnɔ parce que fa tun tɛ foyi b'a ta la min ka d'a ye a b'o de kɛ franchement ni bi kɔni américains ye min fɔ sauf n'a nana preuve contraire yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la u ye nin min fɔ nin tɛ tiɲɛ mais ça m'étonnerait fort k'a fɔ ko Karim ka se ka a yɛrɛ bɔ nin ko in na. Mahamadu Kane mɔgɔ caman y'u yɛrɛ ɲininka min na ko munna nin wagati munna États-Unis. Bon, Basaro a fait kuma daminɛ na Isa OFAC Office for Foreign Asset of Control olu sigilen bɛ ka nin baara de kɛ ka jateminɛ kɛ adamadenya hakɛw lakanani ye c'est-à-dire que ka sɔrɔ tila kɛcogo 40 na etc. Donc n'i y'u ka baara kɛ Isa moi je vois pas l'OFAC derrière ne bɛ renseignement américain la nin ko kɔfɛ Isa. C'est bizarre quand même sommet wagati. La même chose. Bon, ça, je ne vais pas juger du timing, mais c'est vrai que Yoram n'a mis Jody Madron, oui, quand ils étaient aux affaires, peut-être.
je crois qu'il y a Alpha Condé, Ibrahim Bouakar Keita est Toroba à la Hinala, et puis il y a Karim Keita. Donc ça veut dire que oui, renseignement on était avant. Et Luka Baralo, d'après ce que j'ai compris dans les rapports, quoi d'autre nous a bien mal acquis nous évaluer. Et donc là c'est le Kuba exactement. Aye na fulu taka investi yurom na mais utado hakem nedo donc lubo facile là Karim nga sorti ko fa nale ko alimna aka innocence prouvée ko aluma anyininga mais ute mo ko nyininga o isa nous le liste noire qui a ute mo ko nyininga o ube bararike nya fi to kamna o fakdi c'est-à-dire que we taketa do siginin kama spécialement isa nga barani mais c'est facile pour les américains isa toi isa kaba aujourd'hui. Mais Karim fana mi fo ku ye kunafoni gafe do ni fen kunafoni gafe manipuler le ku yo luka kunafoni de ke basé ko ale jalaki no fana do se gafe quand même Mamadou. Bon moi je sais pas si Karim ni intention aurait Karim là ni anata bouyanou en Amérique ko la ça sinon comme l'autre l'a dit moi je crois que ni rapport na su bora ibi c'est à suivre mais parce que c'est très grave. C'est quand même la première fois depuis longtemps qu'il y a fait un rapport à Puma Melanie et à boire à silence. Oui bon c'est vrai qu'il y a un Karim Gako au Mali kono il y a un mandat d'arrêt international émis contre Karim depuis juin 2021 et Birama Touré a tout niveau là donc en manière sur le là moi je crois que idéalement aller là qu'on a déplacé quand Mali là pour s'expliquer autour de ces dossiers. Ore kunga gela on ma kosobe bo bibi na America on ta frala ka abna peut-être c'est conseil ne kon bula ka conseil ma place manga aka ni réaction ngay ça parce que c'est une réaction qui n'a pas de sens pas du tout parce que beba do Karim Keita mo mi malikula isa a faga san wolon vla gestion na bébé Karim Doro do comme Youssouf a fotu gamna donc ko be nto wala jamana mo roma wuli ki i jela gire Amérique de wula ki jela ki États-Unis d'Amérique Amérique bele bay ntina fa ko kurane haya do be biblu do mais ni américain ni jela gita ki sont sérieux au gabarola isa dien dalé américain na wa o dien be kono renseignement américain be besanfe ni Israël be barake ni mo chama barake renseignement isa ulu sigi ku ni dien dongoro isa ebeni ko ngalama ni ko ina ni men keta antini to fo ya de sources anonymes o barama galolu bolo ka Karim nga bien évalué États-Unis aga warobe yoroj mais isa moi je crois que sa sortie est ratée et puis amla ka kato compliqué parce que déjà c'est quelqu'un Mali era kona isa ni ko Karim Keita baby kuma ikunsulu isufa fa tuga amna exactement pour moi on est fan akilata il est à l'origine de la chute malheureusement de son père. Ayo, sorry Ibrahim Diallo. D'accord. Aya bla Romina parce que ça c'est une longue histoire. Oui. Mais Adam et Romina, kabane te do mo bisigi kono quoi. Parce que kuma be ka foni ne be ni bebla bisigi kono. Awo. Ni Karim Keita ta. Anka jamana marabaga koro dindu. Ibeka. Américains ou intéressé à ka ville depuis abe affaire la wakati mina oui aka soro jatimine ou koko ni Karim ka chiffre d'affaires ira jatimine sanko na tête mais 500 millions ka mais sans wolola kono au lieu mi sege aujourd'hui on parle de 650 milliards ko tiarade e be duma ngono France rapport ni kono kaba kana sigala ni rapport kono kuma di mais n'était dum bisila min kono o yoro jumé en fait Mali la ya on a pratiquement beaucoup de structures de contrôle et de vérification. Oui. Un rapport fin présentera autant de IBK, faut qu'on a IBK la bi président on a ne ma Karim Tomé un rapport kelena qu'a faut à ni Moussakaï à trop béni. Je vous en très bien. Rapport financier kaba. Rapport financier. Oui. Ma Tomé asila. C'est vrai que le mandat d'Ara Kamina ou Ibrahim Touré ko enga war ko puma Karim Tomé ne ma à Tomé à kelesila. Office central de lutte contre l'enrichissement illicite Banféan. Casca Béan, vérificateur général Béan, mais ni sima rapport que Karim Ka. Je vous en prie, je n'ai pas pris. Non, je n'ai pas pris. Non, le débat est d'un titre comme là. Mais à préciser drone. Et puis un bureau de vérificateur général, etc. Oh mais États-Unis dit anté mal là. Bon n'era de sonner. Ah mais États-Unis. Mon frère, je vous en prie. Non. Basé rapport de Kamugo accusé. C'est vrai. Cette fois-ci là, ne m'en sont États-Unis parce que Ambagara nana encore Wagner comment avec Apo. Mais États-Unis, allez beta mon navigake. Muna jumbe muna be États-Unis boulot pour vérifier ni Wagner de do ou bien ni Russie de do. Mais États-Unis mandat au Cap Malawa. Anga bokono.
pour continuer Kaba, très rapidement. Il s'agit des investissements de Karim Keita aux États-Unis, pas au Mali. Ces investigations, j'arrive. Le fait que avec Canadian Marketing là, à Ouli, Côte d'Ivoire, au État américain, Kaba, on doit profiter de ce dossier-là même pour porter plainte contre les États-Unis. Karim l'État malien, 650 milliards. O de tara kata di awma abu kalama o be kala do wakati na abu kalama aw ma se ka kuma fo ni wakati la Karim ga 650 milliards c'est vérifié c'est dans le rapport Karim ga o de be États-Unis ka fait rapport de kuma de don o yo de fo sur ne fene ka source ben bulu ne o me de 500 millions comme chiffre d'affaires en 7 ans il est venu jusqu'à 650 milliards je le dis bien kaba rapport kono kuma de don pour terminer maçon kuma mima Karim Keita, dont il est question aujourd'hui, a tout un rapport fouille là. Malikona, c'est que c'est Bonakunka, Kafoko ni Wari. Mais à Togo be Fagal. Biscuit donc Kaba, à Togo be Fagal ko Kumamina Ali Orefana Biscuit. Je précise, hein, parce que en tant que jument ma kende tête. Ah bon. Donc, c'est vrai. Moi Kumabe Kafo, à Biscuit, mais on est dans une guerre de communication aujourd'hui. État Bébeka est positionné. En fonction. La France a perdu. Majoritairement, certains donc pour les États-Unis, font mina bi ou positionner en gars. Ou stratégie ou va faire coup gré en tradition là. Sinon, ni wori be ka takate au fait, au trésor là. Vous devez signaler ça à nos autorités depuis longtemps. Ayo, so digo pour terminer. Ayo, Bakara Edra. D'accord, ça pour que un grand femme, nous mi fon koina. C'est Dieu femme ni be fangala pouvoir bi bulo quoi. Donc ni accusation no be no tellement ka nyesi ima. Il be fangala wati, je crois qu'il faut se donner les moyens de faire face à la justice pour arrêter. On a compris que dans l'affaire Arabie Saoudite, quand le journaliste saoudien a été tué à l'ambassade de la Turquie, il s'est affaire juger au feu. Le prince Bel Salman avait été accusé par les Américains comme commanditaire, mais Arabie Saoudite a jugé la famille dédommagée. Peut-être qu'on aurait fait la même chose qu'à famille dédommagée, qu'un jugement d'Okeïsa, même si c'est attention, ça c'était un procès politique. Non, exactement, même ici on peut faire un procès politique. Quand on est au pouvoir, quand on est au pouvoir, il faut se donner les moyens de faire face à la justice. Ni il s'agit de ça, par rapport à ce rapport, là où je rejoins un peu le grand frère Souri, c'est que les Américains aussi ne sont pas blancs comme les le cas de Nelson Mandela. Nelson Mandela, Sarakato, Américains ont liste noire comme faisant partie des terroristes dangereux dans ce monde-là. Malgré que Dieu bébé boula en fait. Pour dire que voilà pourquoi je me dis Karim Nani plaidoyer à Kouye Djoumeli parce que ni donna isa kumorola ibole alibeke jamana nyamugo il mandat kono kumorola kasoro ni bolisila et l'exemple palpant c'est Nelson Mandela. Oui, Nelson Mandela comme terroriste à Sarakato ou Lisi Kelena ou Sitika comme terroriste. Pour terminer, le silence des autorités de la transition, en bas donc on veut réagir fin de ces dossiers quand même ils sont. Oui, mais les dossiers sont tout concernés parce que nous tout concernés, Américains ou Yuka Barake ou y constat de que Américains les affaires comme ça. C'est-à-dire qu'en fait il faut qu'on se détrompe. Américains m'a fait que Karim Yachine que mal là derrière qu'on des quoi investissement mi le fait il y a soro mi le fait qu'on bloqué ou à quatre de fait tout. Je crois que c'est sur la base de c'est-à-dire que il faut qu'on soit un peu sérieux. Américains au m'a fait qu'il échoue nique ou y a biscuit qu'il échoue nique parce que il profite de position de son papa pour s'enrichir. Oui, me fait comme faut avoir des pots de vin. Comme déjà pour la cas Karim incriminé l'interrapport sur la Malla. Donc on y a rapporté à Kapokos Karim Yachine Kama Chine pour certains. Mais l'année me fait comme il faut. Américains on s'en fiche pas mal des rapports du Mali. Ou côté ou Luka Marocain a foutu comme ou ka structure de Boubolo. Même contrôle que toutes les transactions financières qui se passent au monde quotidiennement les Américains sont au courant. Donc on fait maintenant que transactions Warco sera là Américains on va avec Kalam. Donc au côté ko Karim ka bien de boulot fait. Kubo bien nous
bloqué kubo gelé et dans les jours et les mois à venir nous ni Mali et ñoko fam ou c'est qui ou warindi donc ça veut dire que ou ma fu ko fetanga foko Karim ça veut dire que preuve de boubolo preuve tangible de boubolo c'est pourquoi j'ai dit Karim Touma nga dani tuiti drama ka foko aller innocent aka nga preuve de ira kaira réellement ka fo yemi fo galon de do ira to mina maintenant américain peut-être ou c'est ka ba ka liste noire ka ça très rapidement mais il faut compléter c'est à dire que les américains savent à peu près combien Karim Keïta a gagné en tant que président de la commission de défense, député de l'Assemblée nationale. Donc c'est très facile de savoir, nous, au moins, on a investissement